Maliko anga foli be jen kisi bela fɛn fɛn ɲɛbana fɛn fɛn sɔgɔli bana nin sanga na surtout an kɔfɛ mɔgɔ diaspora an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi an wulila ka se belebele ma min ye Seko Amadu Sidibe ni diɲɛ ko a ma ko Baniko Amadu bi an donna Mutugula farada kɔnɔ sabu ɲuman an cogona belebele fɛ an bɛna kari ɲɔgɔn na sisan ka aw baro ka jɛmɔgɔ baro a bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na belebele salamu aleykum. Wa aleykum salam. Kori basi t'i la. Alhamdulilahi. Kɛra fama yɛrɛ. O kɛ mɛn. Ba ɲɛnafin kun bɛ hadamadenw na. Ɔwɔ. Ba. Alhamdulilahi. An bɛ Ala tando ka Ala barikada. Ala min y'an sigi yɔrɔ in na a barika o Ala ye. Ala min tɔgɔ ye Badoho a barika Ala. El Jabaru Masa an bɛ Ala barikada. Fa'alu lima yuridu min ma Ala jɛ a b'o kɛ. Sami Allahu liman hamdahu. Ale bi maa kanu k'i jaabi min y'ale Ala ja. Bali ali wadudu ale de ye kanu gɛlɛn tigi Ala ye. An sigira Ala ka masaya kɔnɔ Ala k'an wula kɔnɔ. Wa salli ala nabi wa salli ala Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an sɔlilen kɔ Ala kira kan an b'an ka sababu fo n'o y'an ka sirifuw ye Sheikh Shuala Baya Haidara télévision in sabu Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye a dɔgɔkɛ Tyson Haidara Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'u mago ɲa Ala k'u kɔlɔsi salli ala nabi sirifuko ye tiɲɛ kɛ yɛlɛyɛlɛ n'a dalen tɛ wa ni yɛlɛyɛlɛ n'a dara k'a ka yɛlɛ sanganso sanfɛ maa mun yɛlɛla yɛlɛyɛlɛ n'a fɛ ani mun yɛrɛ u nɔrɔ dɛnɛn na k'u bi yɛlɛ kelenw don wa sirifuko ye wulibali ye Ala kira n'a somɔgɔ ko Ala ye diɲɛ da Ala kira kanu kama ka lahara da Ala kira kanu kama sankolo ni dugukolo Ala y'o da Ala kira kanu kama o Ala kira ko ye tiɲɛ wa lahara dara kama ni maa min b'a fɛ ka alijinɛ y'i ɲɛ latugun Ala kira n'a somɔgɔ kɔ o ye wulibali ye. Seko Amadu. Naam. An bɛ émission min kɛnɛ ka fayida kɛnɛ m'a dɔn ni baji n'o kɛra jigin jɛgɛ ma an bɛ don min na ko bi kɛra jigin moriya ma kosɛbɛ. Seko Amadu i dɔnnen bɛ ni diɲɛ fɛn kelen min ye bi ni diɲɛ bɛɛ b'a dɔn hali n'a hakili ladegebagaw cayalen don sisan mori kunda maninfinya tana ani sogokan hali n'a sɔrɔ mori dɔ bɛ k'i ladege sisan Seko Amadu u y'a ye e de la u y'a kalan e de fɛ a ka di i k'i da don o la ani sogokan. Alhamdulilahi. Nin bɔra Alakira Muhamadu da sallallahu alayhi wa sallam wasiyatu rasulillahi a ko n badenw furu bɛ furu filɛ a ye ba ɲumanw ɲini k'a bila den ɲumanw ɲɛ nin ye Alakira ka hadisa ye a ye ba ɲumanw ɲini k'a bila den ɲumanw ɲɛ denw kana nɛni ni ba min ye o kɔfɛ a ye denw yɛlɛ yɛlɛngafɛ yɛlɛli la a ye denw nege jirɔ nɔnu la a y'u dege kɛlɛ kunbɛ cogo la a ko fɛn dama dama bɛ yen maa kan ka k'o ɲɛɲini o ye fɛn jumɛnw ye tere b'o fɛn naani la o fɛn fɔlɔ fɔlɔ o ye du kura ye o fɛn filanan kɔɲɔmuso furu o sabanan mɔbili kura a naaninan n'i kɛra nafolotigi kura ye a ɲɛɲini kosɛbɛ maa dɔ bɛ yen n'i ye muso furu kaban n'i ma jan kɛ dɔrɔn kalo 3 kalo 6 o dɔw bɛ taa kaburu kɔnɔ a bɛ to asidan na n'a y'a sɔrɔ nafolo b'i bolo i ka nafolo bɛ ban n'a y'a sɔrɔ i ye so jɔ k'a se senansi ma a tɛ bari bilen walima so yɛrɛ tɛ ban o bɛɛ lajɛlen bɛ a la bolifɛn b'o cogo la maa dɔ b'i ka nafolo ta k'a don bolifɛn na n'i ye waatinin kɛ n'a ye i b'a sɔrɔ a bɛ taa asidanba dɔ da i kun walima a ka taa tiɲɛ k'i bolo nafolo tɔ kuru bɛɛ don a rɔ a bɛ bolifɛn 4 ɲɔgɔnna nafolo don a kelen bɛ rɔ bolifɛn ɲɛɲinibaliya b'o kɛ o kɔfɛ o tuma na sa ni maa min bɛ a fɛ ka awa dukura jɔ wali i b'a fɛ ka awa i kɛra nafolotigi ye i b'i jija i k'a ɲɛɲini kosɛbɛ n'o tɛ kɔlɔlɔ min bɛ nafolo nɔfɛ o ka teli ka taa ni adamaden ye o de kama Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam o fɛn minnu fɔlen filɛ jɔn ka kan k'o saraka ci b'a ko a ye jaga bɔ jaga bɔli ma kɛ dɔwɛrɛ ye kasara dɔ bɛ nafolo nɔfɛ nafolo dɔw bɛ na jɔn ma a dɔw ye kasange wari ye nafolo dɔw bɛ na jɔn ma furadagaw b'a la kolotugulaw ka wariw b'a la n'o nan'i ma tuma min na n'a y'a sɔrɔ i ye saraka bɔ ka ban i na kisi o kow ma n'i ma saraka bɔ a na saraka bɔ i yɛrɛ ka so kɔnɔ o kama Alakira ko a ye jaga bɔ a ma fɔ a ye gansan Alakira kun ye maa ye ale bɔra maa minnu na a bɔra Kuresiw la ka bɔ Adinani la ka bɔ Abudumanafi la ka bɔ Kusheyi la ka bɔ awa Safiw la ka bɔ Kilabi la ka bɔ awa Abdulmutalibu la ni ka bɔ Abdulayi la ka na tɔgɔ da ko Alakira Muhamadu sallallahu alayhi wa sallam an b'o Muhamadu ko suma na
na o kuma na fɛn minnu man ɲɛ bani hadamaden ma an bɛna da don dɔw la kelen kelen maa o maa bi diɲɛ na n'i b'a fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'i bi dugawu don i bi dugawu don k'a fɔ ala m'a ɲini i fɛ i ka silamɛw an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala ani ne i b'a laban i yɛrɛ ma ala i ka silamɛw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala ani ne ala i ka silamɛw bɛɛ lajɛlen kanu ni sini kɛnɛ ani ne ala n'i y'o fɔ kaban a ko ala b'o fɔlɔ e de la ni maa min b'a fɛ ka bonya ye i b'a fɔ ala i ka fanga ni bonya di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ani ne o tuma na maa o maa n'i ma hɛrɛ kanu ni diɲɛ kana segin a kan ko diɲɛ b'i kanu ni hɛrɛ ye dɛ o kɔfɛ ni maa min b'a fɛ ka kisi i b'a fɛ ka tanga maaw tɔɔrɔ ma ala ko ni maa min y'i tanga ka bɔ mɔgɔw kɔfɛ kuma ma ala bɛ mɔgɔw da tanga ka bɔ i kɔfɛ kuma ma ni ala bɛ maa min darɔnɛngu tanga ka bɔ maaw burujali ma ala fana b'i tanga k'i bɔ maaw darɔnɛngu burujali ma n'ala ye maa min tanga ka bɔ juguya ma maaw juguyali ma ala fana bɛ maaw tanga ka bɔ i juguya ma bari kɛma ta diinu tudanu ni jɔ ye juru min don a bɛ sara i ye n'o tɛ ala ye masa min ye ale de ye faaluli ma yuridu ye min ma ja a b'o de kɛ o tuma ala in sa ale tɛ juguman kɛ ale ye ɲuman kɛ masa ye ala kuli hali ale bɛ ɲuman dama de kɛ ala tɛ juguman kɛ a ko mɔgɔ min n'i kɛra maa ye n'a b'i sigi ka maaw mankutu cɛ juguman yɛrɛ sira kan k'a sɔrɔ jogo min tɛ u la a tigi tɛ sa fiyewu fɔ ala k'a yɛrɛ lebu diɲɛ kɔnɔ o cogo la a y'a kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ni maa min b'a fɛ ka to kɔfɛ tongoya ye jumɛn ye maa min b'i ɲi da maaw ka hɛrɛw yele wali u ka bonyaw yele k'o ma bɛn i ma ala b'i segin kɔfɛ n ka butigi filɛ karisa ta filɛ karisa ye ɲɛ sɔrɔ n t'a fɛ k'a ye ala b'e fana segin kɔfɛ karisa filɛ nin ye a kun b'a sen na a ye moto sɔrɔ ka na mɔbili sɔrɔ i t'a fɛ k'o ye ala b'e fana segin kɔfɛ bari i ni maa ti kɛlɛ la dɛ i ni ala de bi kɛlɛ la a bɛ fɔ o de ma sa ko hasidi o tuma na ala jugu bɛɛ lajɛlen la a bɛɛ lajɛlen ka fisa fɛn min ye o ye fɛn fila de ye o de ye hasidi ayiwa ani awa filaningafo o tuma don dɔ la awa firawuna n'o ye firawuna ye ko ibilisa taara baro k'a fɛ n'o ye sitana ye u sigilen baro la firawuna nan'i kanto a ko ibilisa k'a fɔ ne ni e fila kɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen kɔnɔ nin ye hɛrɛ ye nin ye hɛrɛ bilen a ko a fɔ maana goya ala ye ne ni e fila ye ibilisa ko an fisaya maa dɔ ye sa dɛ a ko ye jumɛn ye a ko an ka fisa dɔ ye a ko tigi yɛrɛ bɛ alakira mandenw nɔ dɛrɛ a ko ye maa jumɛn ye ibilisa i da don a la a ko ne firawuna ni awa ibilisa anw ka fisa ka tɛmɛ maa min kan o ye hasidi de ye maa min bɛ ni ala ye hɛrɛ kɛ maa ɲɛ wali ka bonya d'a ma i ko i t'a fɛ k'o ye o tuma ala ko ibilisa ani firawuna fila jɛlen ka fisa o tigi ye i n'a sɔrɔ ye lahara don o tuma na sa an bɛna an da don hɛrɛw de rɔ ka taa sisan an bɛ dɔnni cɛci k'a di maaw ma seyifu la u b'a fɔ k'u bɛ dɔnni sɔgɔbɛ yɔrɔ tɛ dɔnni la dɔnni ye fɛn min ye don o don a bɛ denɲɛni kura wolo o b'i bɔmɔ a bɛ denɲɛni kura wolo o b'i balo a bɛ denɲɛni kura wolo a bɛ dɔnni jigilamaw balo k'u jigi ta dɔnni y'o de ye ala ye diɲɛ da dɔnni diɲɛ bɛ wuli dɔnni sanji finna dɔnni an bɛ tilema kɔnɔ fiɲɛ duman bɛ ci dɔnni ala ye nin fɛn o fɛn kɛ nin bɛɛ lajɛlen dara dɔnni kama suratu gafiri ta i k'a lajɛ tawili lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru dɔnni cɛrilen caman a ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi de ye ala ye nka kana da fɛn wɛrɛ si la ka tɛmɛ ala subhanahu wa ta'ala kan bari ma yafitahi lahi minan nasi mina rahimatan fala mumsika laha wa ma yumsiki fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziz wal hakim ala ko ni ye jɔn sɔn hɛrɛ o hɛrɛ la ka bonya d'i ma ka kɔrɔta d'i ma k'i kɛ nafolotigi ye k'i kɛ baana ye ka denw jɛya i bolo a ko n'i y'o kɛ jɔn o jɔn ye ne ala ka di kɔfɛ jɔn wɛrɛ si tɛ se k'a ɲi da o kan k'a b'o minɛ i la bilen bari ala b'i kɔlɔsi a ko o kɔfɛ n'i ye maa o maa diɲɛ nin fɛn o fɛn na ne ala kɔfɛ maa fana tɛ se k'o d'i ma o tuma nka ala ko sa a di u ni asitiji bilakum a ye n wele n k'aw jaabi ni ala ye latigɛ boli i kan n'a ye latigɛ jugu boli i kan n'i ye laɲini ɲuman kɛ ala b'o yɛlɛma k'o kɛ hɛrɛ i bolo a kana sigi n'a ka banaw ye a kana sigi n'a ka fandanya ye a kana sigi n'a ka mangoya ye a kana sigi n'a ka gɛlɛya ye o tuma na maa min n'i kɛra maa ye ni maa min bɛ to k'a bolo kɛ ne kuru kin tan ɲi la o tigi ye maa ye a bɛ sa mɔnɛ rɔ maa min b'a tɛgɛ kuru kin tan ale bɛ sa mɔnɛ rɔ maa min bɛ to k'a sɔnni tigɛ a ɲi la ale si bɛ ba joona maa min bɛ to k'a awa kabako da do seyifu la a ye nin lamɛn bani hadamadenw adamaden bi tiɲɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na i yɛrɛ mara yɔrɔw de don maa dacogo bɛ min tiɲɛ ye hali maa jugu t'a tiɲɛ ye dɔ b'a fɔ fadenjugu ye n dɛbɛli u ye n doya u ye n bɔya a ye o tɛ koyi e yɛrɛ de don a ko maa min
n'a bi jɔ k'a bolo da ta k'a kɛ a kin o tigi bi sa mɔnɛ rɔ maa min bi jɔ k'i tulo bɔ sufɛla fɛ tan n'a tilara tulo lɔbɔ la tulobo bɛ kalamani yɔrɔ min na a b'o kari k'o fili a tɔ kungiri a bɛ jɔ k'a ɲi gɔ n'o ye tan a tigi tulo bi don a sababu ɲuman bɛɛ la mɛ a si tɛ latigɛ a ma maa min bɛ to ka gɛsɛ ta sufɛlaw la a b'a ɲin daraw sɔgɔbi m'a fɔ gɛsɛ t'i ɲimi sufɛ mɛ fɔlɔ adamadenw bɛɛ k'a dɔn anw ka maakɔrɔbaw ye fɛn min yira an na gɛsɛ tun tɛ ɲini depuis tile ma bi ka yolo bɔ kaba gɛsɛ tun tɛ ɲimi bilen wa fanibatigi yɛrɛ tun t'a ɲimi bilen koyi nka a kɛra tuma jumɛn u ma waati o waati sɔrɔ u bɛ gɛsɛ walew da kɔnɔ tubabu gɛsɛ ko in na bari u ye fɛn min ɲɛ ten ɲɛ t'a maa la a si tɛ kɔrɔ ni daɲuman ye bari daw tiɲɛna o tuma na sa ni maa min b'a fɛ i ka nafolo sɔrɔ a ma fɔ i kana gɛsɛ ɲimi dɛ nka sufɛ ɲirɔgɔ yɔgɔbi i b'o dabila sufɛ kulorɔgɔba i b'o fana dabila ni maa min b'a fɛ ka nafolo mara maa min bɛ to k'i tɛgɛ koro gɔta para dɔw yɛrɛ b'a kɛ jago ye f'u b'a kɛ para ɲɔgɔn nɔfɛ ɔ n'i y'o ye maa min na o tigi t'i nafolo mara a kɔni a bɛ na cogo min a bɛ taa o cogo rɔ tuma bɛɛ ale b'i bolongoronya maa min bolo bɛ tan i b'a tɛgɛ kuruda ninnu ye a bɛ wɔsi kɔ fɛ kama nin jogonin la tan maa gɛrɛsɛgɛ batigi don maa gɛrɛsɛgɛ bɛ kɔ k'a ma don so kɔnɔ maa min ta bɛ wɔsi kɔnɔna in na i b'o ladilan yiri b'o la hɛrɛ bɛ sɔrɔ mɛ a hɛrɛ bɛ taa ka bɔ i bolo i b'a fɔ ji woyota et puis maa min sendɛgɛ fila bɛ wɔsi yiri dɔ bɛ yen i b'o ɲini k'o ko n'o tɛ i mana mɛn den wolo la o wolo la i bɛ nabara wolo i ka so kɔnɔ ala k'an dɛgɛ ka bɔ a ma o ye ko ye dɛ maa min bɛ yen n'a sendɛgɛ fila bɛ wɔsi kama f'a bɛ gilize i b'o de fura ko fura yiri kelen de don n'o ɲɛ sɔrɔla ka ban nka nin na sa u bɛ telefɔni ta n wele i ko dɔ sen bɛ wɔsi i t'o yiri fɔ ɲɛna wa n'i y'o fɔ ka ban ne b'a fɔ sisan n k'a ka ɲi ten ne m'a bile ta koyi ne m'a bile ta n'i y'o ko ka ban a banna n'o tɛ i t'i ka den wolo kɛ kasa n'i b'a nabara wolo maa min sen k'a bɛ bɔ gidiw a taamacɔ n'i y'a ye alakiraba ko k'a y'a yɔgɔri dugukolo sanfɛ a m'a fɔ gansan o maa min sen k'a bɛ bɔ dugukolo ka gidiw i t'i ka den wolo kɛ k'a ban n'i ma naloma wolo fiyewu naloma ye jumɛn ye maa min b'i malo ta ka maaw lajɛ ten o de ye naloma i t'i ka den wolo ban n'i m'o kɛ jɔn kan k'i taama yɔgɔyi o kɔfɛ maa min ni a tigi ka baara ye a bɛ t'i jɔjɔ mɔgɔw ka fenêtre la k'a tulo da mɔgɔw ka so la ta ka mankan lamɛn n'i ye mankan kelen mɛn a la ala b'a yɛlɛma ka kɛ juguman y'i bolo wa tuma bɛɛ i tulo bɛ don jugumanw nɔ sow sɛmɛlen ɲɔgɔn na dɔw bɛ t'u jɔ kokogiri la ka mɔgɔw ka kuma lamɛn u ka du kɔnɔ feere u bɛ kɛlɛ kuma la u b'o bɛɛ lamɛn maa o maa ka baara ye o ye i tɛ sa f'i ka nso wolo maa min bɛ taa fenêtre la a yɛrɛ si so kɔnɔ ka taa fɛnw bila fenêtre la a bɛ fenêtre dayɛlɛ fenêtre min dabɔn bɛ ka bila so kɔnɔ a bɛ to ka taa fɛnw bila fenêtre la k'a don so kɔnɔ yen a bɛ fɛnw fili ka don so kɔnɔ fenêtre fɛ muso min bɛ o kɛ i tɛ to i ka den wolo la f'i ka kogolata den wolo kogolata den ye jɔn ye o ye nso ye a bɛ se ka kɛ maa ye musomanin min bɛ kogo ta cɛw kɔ cɛmanin min bɛ kogo ta musow nɔfɛ a fana bɛ se ka ko ye musow a y'a farati nin bɛɛ la o tuma na maa tiɲɛyɔrɔ caman o de bɛ bɔ i yɛrɛ la maa min b'a sigi k'a sendɛgɛ fila da don ɲɔgɔn na tan o tɛ sa n'a b'a nabara fana wolo sendɛgɛ fila kɔni ma ɲɔgɔn sɔrɔ ba i ye baarajugu sɔrɔ awɔ k'i sendɛgɛ fila da ɲɔgɔn na tan tɛku maa min b'i sigi k'i sendɛgɛ fila kɛ tan o tuma na sa i tɛ sa f'i ka nabara wolo a b'o cogo la maa fila yɛrɛ n'u sendɛgɛw dara ɲɔgɔn na o tigiw tɛ bɛn kelen mɔ bilen o n'aw sendɛgɛ fila dara e k'i sigi k'i se sɛnɛ ne ka n da sɛnɛ an k'u da ɲɔgɔn na aw tɛ bɛn bilen dɛ n'o kɛra kaba o ye balaw donnen ani ɲɔgɔn cɛ o tuma na maa kan k'i farati adamaden dɔncogow de ye nin ye adamaden dacogow ye nin ye yɔrɔ dɔ bɛ adamaden la dɛsɛ yɔrɔ dɔ b'a la tubabuw b'a fɔ cogo di u b'a fɔ dɛsɛ wa o yɔrɔ jumɛn ye de a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko dɛsɛ dɔnnɔlɔ tɛ wa adamaden dɔnnɔlɔ ani nɔngɔ kɔnɔna in o fɛn fila in ye fa kelen ba kelen de ye maa dɔnnɔlɔ yɔrɔ ni nɔngɔ kɔnɔna in don o yɔrɔ in na tan i ti sa fiyewu f'i ka siri i bɛ siri faden kɛnɛ kan k'i da a kɛra i siri la soɲɛli la a kɛra i siri la ko kɔrɔ maa ka kan ka denmisɛnnin gɛn ka bɔ nin bɛɛ kɛtɔ la dibi maa fitinin i kan ka ladilan de adamaden bɛɛ komi bɔgɔ kɛnɛ denmisɛnnin mɛ e ye bɔgɔ kɛnɛ adamaden dilatɔ ye bilen wa adamadenw ma ye ka to yen wa adamaden bɛɛ komi bɔgɔ kɛnɛ a bɛ dilan ni den bi taama a b'a sen kɛ fo maakɔrɔba dɔ b'a fɔ i se kɔrɔta n'o kɛra a b'a sen ta yewu hali n'a y'o mɔgɔkɔrɔba n'a bɛ fiyewu la a b'a sen kɔrɔta koɲuman ka tɛmɛ n'i ye mali télévision kun bɛ cɛ dɔ bɔ télé la waati dɔ la u b'a fɔ a ma ko Amadu Ampateba a taamacɔ a tun bɛ sen kɛ tan bon maa yɛrɛ taamacogo ye nin ye o alakiraba Mahamadu ye min fɔ nin de don a taamacɔ a bɛ sen ta tan adamaden bɛ taama tan de
nga anw ka taama cogo dɔnnen do bele wa l'américain ka taama nana ya o taama tɛ ja dɔ f'i ka i ka kulusi yoba ko o jigi o taama bi sɔrɔ ka ja i bolo fɛ tubabu n'u ka taama nana yɔrɔ dɔw taama nana i b'i funu fanga la i yɛrɛ jigin bɛ ka taama ɲɛgɛlɛ o ye jamana dɔw fana ka taama ye o tɛ anw ka taama ye taama yɛrɛ kunkile min ka di ala ye o de ye ka se ta yew k'a da yew wa o ye bonya ye o ye danaya ye wa nafolo b'a jukɔrɔ fana i y'o mɛn o tuma na maa dacogo ani mɔcogo a kalancogo a bɛ min cɛ a ka ca maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu k'a jigin bɛ tan ni cɛ k'a jiginna ka na yan fɛ tan ni n'o jɛra ko la ni cɛ k'a jiginna na kini fɛ ni n'o jɛra ko la wa i ni muso dɔ jɛra dɛ hali muso kologɛlɛ dɔw ka fisa o ye n'a bilenna dɔrɔn k'a kunkolo kɔni don yan n'a sera munumunu na cɛ pilasi in na ta dɔrɔn o ye position yɛlɛmalen ye n'i ye muso min jigɛlen ye tan a kinibolo kan o ye muso ɲuman ye n'i y'o furu i n'o bɛɛ bɛn kelen ma ka muso jigɛ ta a muso bolo kan n'i y'o furu i n'o bɛɛ bɛn kelen ma a bɛ faamu de o tuma na cɛ min n'a b'a k'a kɔrɔ ta tan ne bɛ kuma fɔ wali n'a bɛ kuma fɔ a b'a k'a kɔrɔ ta ni kuma ye tan bɔn i bɛ k'o fɔ o cɛ suguya o tɛ tugu maa kɔ i bɛ da la nka a tɛ tugu i kɔ dɛ wala ale tɛ tugu i kɔ ko in b'o cogo la maa min da bɛ jigin a kɛrɛ dɔ tan i bɛ da jigɛlen a kuma cɔ f'i bɛ a kɛrɛ ka ɲi ninnu ye tan a kuma cɔ muso dɔw cɛ don o mago tɛ ko rɔ dɛ i farati o la wala e ko k'e ye hɔrɔn ye i n'o jɛra nka a bɛ sin gu'i kɔkɔrɔ ten i b'a sɔrɔ maa bi dɔn ne bi dɔw lajɛ a hinɛ bɛ ne minɛ ka ne yɛrɛ sɛgɛ ka kuma quoi ne b'i dɔn k'a fɔ i m'a fɔ n ko i foto wo i yɛrɛ o i yera dɔrɔn Seko Amadu banni la bon nin dɔnni in tɛ se ka kalan a ka ca o ma fa'alu lima yuridu min ma Ala ja a b'o de kɛ ne m'a f'e ye wa dɔnni ye hakika minnu ye n bɛ dɔnni f'i ye tan i ni minnu hakika bɛ yen i ni minnu zahira bɛ yen i ni minnu batinu bɛ yen bayanu bɛ yen o de ye kolojɛ kalali ani ka seli ɲɛ dɔn ka kuranɛ dɔn ka tafsiriw dɔn ka fɛnw dɔn olu ye dɔnniw de ye dɔnni minnu bɛ kalan de n'i danna yɔrɔ min na yɔrɔ o b'i da ye mais ni Ala ko hɔn i dalen i ka birifini b'i sanfɛ ni Ala ko hɔn o tɛ ban nin dɔnni in ko sisan ni ne ko maa min ngala in na a bɛ gɛlɛya dɛ a ka ca o ma a ka ca bari a dɔnni ɲɔnɔ ye de don n'i y'a kelen dɔn sisan i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn n'i y'a kelen dɔn i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn n'i y'a kelen dɔn i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn o tɛ farati ye wa kelen o kelen n'i y'a dɔnni sigi tiɲɛ tɛ adamaden ka foyi rɔ fɔ Ala ko de ye tiɲɛ ye mais dɔnni min filɛ ka fɔ a dɔnni in kɛmɛ sigi i bɛ taa sɔrɔ a 90 bɛɛ ye wulibali ye komi Ala kumakan o de ye dɔnni dɔ sɔn hɛrɛma ye mais Seko ye tere min fɔ fura bɛ nin na a bɛ se ka kɛ n bɛ maa caman awɔ fura b'olu la bɛɛ jatigɛlen don fura b'a la awɔ fura b'a la tɔgɔ dɔ bɛ yen n'o bɛ cɛ la cɛ yɛrɛ ni tɔgɔnin dɔ bɛ yen n'o bɛ cɛ la ale ti muso ye ka to yen a muso la a ma fana b'o cogo kelen la a bɛ kɛ damɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ kɔni mana muso cɛ o cɛ ye a bɛ ɲɛbɔ o fɛ a b'o cogo la a bɛ yɔ min ni denba min n'a ye den sugunɛ dun denba min a ka dumuni den sugunɛ dɔ bɔ n'a la a y'a dun o den o tɛ muso to yen dɛ denba kan ka k'i kɔlɔsi den la den cɛyɔrɔ ka ca dɛ den bamananfini a bamananfini de bɛ kɛ ka den bɔnmɔ ɲɛfɛla ninnu bɛ siri denba kɔ a la a tɛ kɛ ten wa kɔfɛla minnu bɛ kɛ den bɔnmɔ denba sinji tɛ bɔ o rɔ o non ni denba sinji bɔlen o rɔ o ma ɲi dɛ ayi o kɔni ni o den ye kɔfa sin sugu o sugu o bɛ kɛ fa bɛ hama-hama a bɛɛ bɛ sɔrɔ tan de ani den mana ba muso min kɔ la daga dɔ b'o la i b'o ko n'i m'o ko i ni kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ awɔ ka den sa ka to a kɔ la o fana o b'i kɛ dɛ maa dɔ b'a fɔ ne ba den in lajɛ koyi o bɛ den jigi guwa kɔrɔ o b'a sɔrɔ n'i t'a dɔn bilen nka u bɛ tɛmɛ u ka maaya fɛ u t'o si ɲɛɲini or que o mana k'i la kaban i mago salen y'o ye denmisɛnnin ka saya gansan de don an bɛna Ala yɛrɛ ka kɛ de bon denmisɛnnin ka saya an b'a bila latigɛ minɛn kɔnɔ nka
maa kan ka ko dɔw ɲɛɲini i b'a dɔn yuruya dɔw tiɲɛnen don yuruya dɔw bɛ yen olu tiɲɛna pewu ɲɛɲini yɔrɔ de b'o la n'a ma ɲɛɲini o yuruya bɛɛ bɛ tiɲɛ o cogo rɔ ka taa n'o tɛ du dɔw bɛ yen kamalensaya u ka du kamalenw musomisɛnw u bɛɛ bɛ fura ka bɔ yen ten wala a b'a ɲɛɲini mais n'a y'a da de a kan a ma fɔ e sa wa n'ala ye latigɛ jugu boli aw kan n'a ye laɲini ɲuman kɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ n'o tɛ dɔ dan bɛ jamana kɔnɔ dɔ ye ne wele ka bɔ jamana kɔnɔ yen u ka du k'a bɛɛ fura k'a ba k'a tɔ to olu ma fila ni ye a bɛ ten de o dɛbɛli jugu dɔ b'a kɛ ne y'o de fɔ aw ɲɛna n ko dɛbɛli dɔ bɛ yen a bɛ kɛ sɛba n'a denw na mais ne tɛna dɛbɛli in fɔ dɛ parce que n'i y'a fɔ kɛwale jugu tigilamo lemaniya tɛ bɛɛ la komi anw ta parce que anw ɲɛ ne don ni ala in de ye an ye to sɔrɔ an ma to sɔrɔ ala ni ce bɛɛ tɛ ten dɔw ɲɛ ka bɔ kɔnɔjugu da surutu i ka jamana in Mali Allahu akibaru dɛbɛli dɔ bɛ yen sɛ denbatigi i bɛ sɛba minɛ i y'a mɛn n'i ye sɛba minɛ u bɛ taa n'a ye kungo kɔnɔ fadenjuguw de bɛ nin kɛ tungafɛmɔgɔw la nin ka jugu dɛ u fana b'a kɛ u fa duw la yan i bɛ du dɔw cilen o k'a ba pewu k'a cɔ to mɔgɔnin kelen a bɛ sɔrɔ tan de n'i taara dingɛ bɔ kungo kɔnɔ dingɛ in bɛ bɔ fini t'u la hali gari tɛ k'u cɛ ma dulɔki t'u la foyi t'u la i y'a mɛn a dɛbɛli daliju min b'a la a kulusi n tɛ n'o fɔ dɛ n tɛ t'o la nka hali n'i ye a dama minɛ ka taa kɛ ten ni kulusi in taara a tɛ ɲɛ o voilà donc sisan n bɛ k'a ɲɛf'u ye u k'a faamu min bɛ da maaw kan n'u taara sisan ka kulusi ni dulɔki bɛɛ bila hali bolola nɛgɛ u b'a bɛɛ bila dingɛ in solilen i bɛ na ni sɛba ye a n'a denw bɛ sansara kɔnɔ n'i tilara tuma min i b'i ɲumanbolo don i bɛ sɛdennin kelen minɛ k'a kulusi in tu k'o bila dingɛ in kɔnɔ ka kelen wɛrɛ minɛ k'a kulusi in tu k'o bila dingɛ in kɔnɔ ka kelen wɛrɛ minɛ ka kulusi in tu k'o bila dingɛ in kɔnɔ n'i b'a fɛ maa kelen si ka bɔ o ka du kɔnɔ i bɛ sɛdennin kelen minɛ k'o bila kɛrɛfɛ i bɛ sɔrɔ ka sɛba de minɛ sa ka n'o bugu a kan n'i tilara a bɛɛ la n'i ye daliju in kulusi in tu k'a ban i bɛ sɔrɔ k'i ɲumanbolo kɛ ka bɔgɔ jigi daminɛ u kan ka sɔrɔ k'i yɛlɛ k'i sigi n'i sigi sisan u b'u fofo de gobara kulo 2 de bɛ kɛ bɔgɔ fofo k'o k'a dingɛ kɔnɔ sɛ in kan o tuma na e yɛrɛ k'a lajɛ sa a dingɛ datugu cogo ye nin ye u bɛ u fofo adamaden ka jugu o ye juguya da ye lahara dɔ i na dɔw ye kɛnɛ kan i na kɛsiw fɛ i ta jɔrɔ b'i la nka lahara i bɛ maa dɔw ye olu hinɛ b'i minɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan a ye dɛbɛli jugu kɛ dabila o tuma na u b'u sigi ka gobara kulo kɛ ka bɔgɔ yɛrɛ de korondo k'o k'a kan o tuma na dingɛ min datugula ye gobara kulo 2 ye o ye hɛrɛ de ye n'u tilar'o la u bɛ sɔrɔ k'u wuli k'u cun u ntaki a kan gobara kulo ka kun k'a digi fɔ siɲɛ 3 n'o kɛra kaba sɛdenninw ni sɛbaw b'a jukɔrɔ ye sa dɛ o tuma olu bɛ sa i b'a ye a tigiw ka du i b'a ye kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ waritigi du do dɛ u bɛ sinfilite k'u ka mɔbili kura ta katikati dɔ ta ten an bɛ taa cila kɔnɔbugu kana parabaw i b'a mɛn ten k'u mɔgɔ 3 bɛɛ tora la wali u mɔgɔ 4 bɛɛ c'est fila mais sugu ni dabali jugu a kɛlɛ bɛ tabula dɔ kama ni saya nana i b'o b'a b'u ka bonda de la awɔ muso kelen denw kosɛbɛ u bɛ tugu ɲɔgɔn mais baara in ne don baara sugu in ne b'a kɛ o ni baara in bɛ Mali kɔnɔ yan ne bɛ ala lahara ala b'a ɲininka ne bɛ maa 3 du 3 dɔn Mali kɔnɔ yan a dɛbɛli in b'a du 3 bɛɛ kɔnɔ a du bɛ bolo k'u kisi mais o bɛ ne bolo kɛ n'u bɛ sa la ne tɛ k'a fɔ ye n'u bɛ se fɛnkɛ ne la ne de tɛ k'a fɔ a kun bɛ de don ne fɛ u tɛ se o ne b'u gindo ci n'a y'u diya u k'a dabila n'u m'a dabila ne yɛrɛ na wuli u kama sa dɔ la awɔ ne b'a dɛbɛlikɛlaw dɔn a dɛbɛlikɛla ma a diɲɛ Mali dugukolo bɛɛ ne b'a dɔn a du 2 bɛ Banikɔ anw ka jamana k'a du 2 bɛ yen mais cɛkɔrɔba kelen sara sisan a y'a si bɛɛ kɛ ka maaw ta tiɲɛ walahi ni dɛbɛli jugu da don dɛ bon u mana nin sɔrɔ kalan minnu b'a bɔ Bamakɔ yan u bɛ t'u sa ni wari n'u y'u sa ni wari ye dɔrɔn u b'a dɛbɛli di o ma u bɛ n'u sigi yan sa k'i mako sa n'u y'a dɛbɛli k'i ka mɔbiliw kama hali n'i ka mɔbili ye mɔbili 100 ye a mɔbili bɛɛ bɛ ban pewu a bɛ kɛ mɔgɔ kama cogo min a bɛ kɛ bolifɛn kama ten i b'a ye tuma bɛɛ e ka kare jɔ bɛ faya kɔnɔ yen tuma bɛɛ i b'a ye mɔbili dɔ jɔ bɛ so ni kungo cɛ a bɛ ten de o dɛbɛli in de don n'u ye nin kɛ kaba i mago sara o tuma ala y'o lakari di ne ma o bɛ ne fɛ de mais sugu dalili dɔ bɛ ka bolimafɛn min bɛ se k'a lakana wa o bɛ yen o baara mobili fɛn bɛɛ personnel sefula baara dɔ bɛ kɛ ne fɛ sumanaw ka jɔ kɔrɔ sumanaw ka jɔ a dɛbɛli in bɛ kɛ o de la n'i y'a baara k'a su a nasi dɔ a bɛ tu fɛn dɔ kɔnɔ
i ka mobili o mobili n'i ye chauffeur ye i b'a bila mobili kɔnɔ parce que a mobili tigi in caman ye bakilu de ye chauffeur kɛ bɛ nin ɲɛɲini sisan u bɛna chauffeur kɛ gɛn k'a bɛ jigin n'i bɛ jigin n'i ka sɛbɛnden ye ni Ala sɔnna a b'a dɔn ko barika t'ale kelen dɔn n'a bɔra mobili la ka ban komi i y'a fɔ Ala mɔden ko Ala n ye nin mobili bɔ i bolo Ala mobili in to yen a bɛ taa accident nka moteur bɛ ci ten voilà donc a dɛbɛli bɛ yan ne b'a dɛbɛli in kɛ ka mobili protéger ni bɛɛ ni b'i fɛ ni mobili baw b'i fɛ mobili sugu o sugu hali personnel a bɛ kɛ ten nɔ ne y'o de fɔ n bɛ Ala fo Ala ni ce Ala ni ce ni ko o ko kɛra ne la diɲɛ kɔnɔ ni ko o ko kɛra ne la diɲɛ kɔnɔ nɛgɛ fɛ Ala de y'a latigɛ n'o tɛ kami Ala ka n da mobili 29 ne sen b'a bɛɛ accélérateur kan sen fila ne ma deli ka taa n ka permis minɛ hali polisiso la ne ka denbaya bɛɛ bɛ mobili 29 ne sen b'a bɛɛ accélérateur kan mobili 29 a bɛ faamu de Seko Amadu mobili 29 i y'a mɛn a bila Seko Amadu tɛ ne ye mobili kolon mara a waati dɔ tɛmɛna fo ka n yɛrɛ se mobili dilan la mobili kolon mara ko jugu fɛ a bɛ faamu n'a fɔra mobili ye mobili de ye nka dɔw kun bɛ karo kabako don quartier kuru bɛɛ bɛ wuli ka wɔsiji minɛ bila sogo ma a bigi sisiw b'i kɔ ka n'o bɛɛ bɔ a rɔ ka na caroka wuliw na ka n'o bɔ a la ka na dɔw kɛ automatiques ye kow bɛ tan de kana pressé ko la ko ninnu nana te dɔɔni depuis 505 berle ne ye mobili tigiya kɛ 505 berle depuis o bɛ yen ne ye mobili tigiya kɛ a mɔgɔw b'a ye cogo di n bɛ Banikɔkaw fo nin yɔrɔ in na Banikɔni ŋana tɛ ku o ko ten Banikɔkaw ne b'u fo k'u barika da Ala ye den min d'u ma Seko Amadu don Banikɔ Amadu dɔw bɛ ɲininka ko Banikɔ dugu jumɛn m'a f'u ye taa ɲɛɲini Banikɔ ye san'i ka na ne ɲininka o la diɲɛ bɛɛ ye maa min dɔn k'a sɛgɛrɛ n'i y'a ye e min y'a somɔgɔ e m'a dɔn hasidiya ɲuman rɔ i ka hasidiya fura bɛ bɔ i yɛrɛ de fɛ yen donc taa ɲininkali kɛ Banikɔ u na ne sugu f'i ɲɛna Banikɔ kama ne kala Ala de ye n kala donc fiɲɛ kɛɲɛ yiri min b'a bi k'a kun da fiɲɛ natɔba kan fiɲɛ bi ci k'a ban k'a kun sulilen to Seko Amadu Seko n'an bɔr'o la bɛ bi jɛnaba na juguyari bonyalen do fantan naani bɛɛ kosɛbɛ Seko maa min bɛ fɛ k'a yɛrɛ labɛn juguya kana s'a la ou bien k'a ka du labɛn juguya kana s'a la parce que bi jɛla i bɔra ka fɛn dɔ fɔ dabali dɔ fɔ sisan an bɛ bi cɛkɔrɔba maa min bɛ fɛ ka du labɛn ou maa min yɛrɛ labɛnnen k'a yɛrɛ labɛn Ala k'a kisi kasara ma ani dabali jugu ni bana jugu k'a kisi daga dɔ b'i bolo o daga bɛɛ yan daga caman daga dɔ bɛ yan a bɛ don kamalema samara la n bɛna n da so ma ne la ka nin f'a ye o daga in n'i y'o don k'o sigi i ka so daga min n'i y'a don yɔrɔ min na n'a bɛ toli a bɛ toli miniti 7 tumu b'i y'a kɔnɔ o de ye ale ye o daga in ale tun tɛ don muso ye fɔlɔ mais bi a kan ka don muso ye bari muso caman ka fisa cɛ dɔw ye o muso ka sa n ko muso kunkolo don bɛ cɛ kadiri dɔw la e bɛ muso dɔw ye muso kunkolo b'a la kun digilen don mais a bɛ min ɲa i ɲɛ bɛ i ka fakulen dɔw la o t'o ɲa koyi donc sisan juguya ni ɲɛngoya sin b'o muso dɔw ma o dun a bɛ don u ye mɔgɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ kɔkanna jamana ninnu na u ye u ka nafolo bɛɛ ɲini ka commerce kɛ k'u dɔgɔninw n'u kɔrɔw dɛmɛ k'u ka sow jɔ mais u tilara k'olu janfa k'u ka nafolo bɛɛ dun ka tila ka juguya minɛ ta muso dɔw k'u tɛ sunɔgɔ tunga fɛ o tuma na daga dɔ filɛ nin ye n'i b'a daga in don a daga in n bɛna kulusi dɔ fɔ k'a tɔ to dɛ dɔ fɔ sa awɔ a daga in kulusi fila a bɛ don kamalema samara ani kɔcɛ kalama ani minɛnko ɲaranga ani misigo kɛnɛ o de y'a daga yiriw ye ka fara kamalema samara kan to bisimila jinɛ dɛbɛli jinɛ jugu dɛbɛli wɔkulɔ jugu dɛbɛli suba dɛbɛli sucɛ dɛbɛli sumuso dɛbɛli ɲanga dɛbɛli ɲangamuso dɛbɛli ɲangamuso jugu dɛbɛli sokoro dɛbɛli nin ye kulusi jugu ye a ko kɔnɔdimi dɛbɛli kɔnɔdimi jugu dɛbɛli kɛnkɔnɔ dɛbɛli kɛnkɔnɔtigi dɛbɛli sucɛ dɛbɛli sumuso dɛbɛli subiɲɛtigiw dɛbɛli sufugulatigiw dɛbɛli sugarantigiw dɛbɛli dɛbɛli jugutigi dɛbɛli dɛbɛli o dɛbɛli nin y'o lakari ye
i bi bɛlɛ cɛ k'a to tuko hakɛ dɔ b'a la f'i ka so hakɛ ma n'a sera i bi sɔrɔ k'o bɛlɛ cɛ sisan o hakɛ k'o kɛ daga ju la an t'o hakɛ si fɔ n'o tɛ n ko dɔw sigi bɛ k'u ye dɔnnibaa u bɛ bigi ta k'u sigi ka nin sɛbɛn de k'u yɛrɛ b'o kɛ barika b'e da la de n'i y'a daga don n'i y'i ko i ka duden kelen o kelen ko wali e yɛrɛ y'i ko a la muso wali cɛ o baara banna o ni ko k'i ti sini sɔrɔ i bɛ bɔ k'i sigi u ɲɛkɔrɔ sinikɛnɛ u ɲɛ b'i sigilen la foyi kuma ye nin de ye ko daga ye nka ni daga in nin daga in wari ka ca dɛ dasi 500 a daga kelen awɔ duden bɛɛ ta de don dasi 500 mais a se ka ta du kelen da kelen 500 n'i y'a ta k'a sigi ka so ni ko i ka du sɔrɔ lahara min ka du kuma bɔ mais ala ka saya ne se t'o de la mais dɛbɛlitigi ayi nin de bɛ yan mais sogo sa ni parce que walawalali bɛ yan yɔrɔ la n'i ko du sisan i b'a sɔrɔ du dɔ bɛ yen muso balimaw bɛ cɛ kan balimaw wɔɔrɔ bɔlen minɛ a bɛ cɛ n'a ka denbaya n'i y'a ta ka ban mɔgɔ min ka gɛlɛya bɛ se e ma n'o tigi banana e banana n'o banana i ka nafolo bɛ tiɲɛ yɔrɔ wali n'o sara e ka maa de sara o de ko don o y'i ka maaw de ye n'o tɛ maa senkɔrɔ maa dɔw t'i jugu finma bi wa o ko tɛ an ka mɛn maa de ma maa minnu bɛ yen n'a tɔɔrɔ bɛ si ni a tigi ka tɔɔrɔ n'o ye ka tɔɔrɔ o de ko don ni daga kelen n'i y'a ta k'a don pewu i ka ko ɲɛna n'i bi i ka sokura yɛrɛ jɔlen i kan ka daga in don ka taa sigi yen de i bi yɛlɛma a kɔnɔ i n'i ka dudenw a b'a ko k'a sigi u b'u dasi ka dɛsɛ i la mais sogo maa dɔ bɛ so jɔ daminɛ sogo bɛ kale ɲɛfɛ n'a ka daminɛ jaliju dɔ bɛ min b'a to i tɛ jɔ voilà ko dama dama bɛ se k'o kɛ o ko kura bɛ se k'o kɛ musokura furu b'o rɔ ani ye so in yɛrɛ jɔ a ma ɲɛɲini o bɛɛ b'a la ko kuraw b'a kɛ donc n'i b'o kɛ bɛnyɔrɔ bɛ o la k'o ɲɛɲini fɔlɔ k'o kunbɛn ka sɔrɔ k'a dilan n'o kɛra dɔrɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ sogo a faamuya sebe i donna ɲɛɲini kɔnɔna la sogo i ko maninfinya ye tere b'a la ani ntɛnɛn o b'a la an bɛ fɛ ka muso furu san sogo ka photo muso photo a n'a yɛrɛ photo ye ko bɛɛ de ye wala n'a sɔrɔ ka ko bɛ taa n'a sɔrɔ i b'o baara fɛrɛ kɛ ma bon photo ye ko bɛɛ de ye n t'a ɲɛ f'i ye ne m'a f'i ye n ko hali fokali sefula dɛbɛli dɔ bɛ n fokali la fokali kelen so an bɛ min ci ɲɔgɔn ma se o kumakan tɛ wa mais sefula ngɔbɔ tɛ ci ka taa maa tɔri fɔ alimami jamana kan ngɔbɔ bɛ na don dɔrɔn ka na k'a kunte kan i bɛ sa n'o kunkolodimi ye sa o dikisɛ kelen bɛ wuli a bɛ baara k'a ci a bɛ wuli pɛrɛnnɛnɛnɛ ka t'i kin jeli bi bɔ i sikun bɛɛ fɛ o y'i sale ye o olu man gɛlɛn vokali ta ye vokali ta in yɔrɔ dɔ bɛ vokali ta in na n'a baara l'o yɔrɔ la sɔkisɛ kelen tama i bi tama dɔn wa caman di tama dɔn tama tɛ jamanatigi fɛ yan a ti turu bere tɛna n'i ko tama numɔlen n'i y'a mɛn ko su tama a bɛ a ka soma kɔlen dɔw bolo cɔ tama in b'a dɔw bolo yen o tama in baara in min kɛ sɔkisɛ kelen la vokali kumakan in a bɛ vokali kumakan in sɔkisɛ in bɛ bila a da rɔ de a bɛ kuma o de kan o y'a sɔrɔ i ye dɛbɛli in kɛ sɔkisɛ in bɛ min ka si a yiri in nɔ n'a y'o da telefɔni da la a tigi ka vokali kumakan a bɛ kuma o la a kumalen k'a ban a bɛ tama turu a kan joli bi woyo fo ka telefɔni dalen datugu o t'a salen yan nka dɛbɛli in dɛ o de tɛ fɔ an t'o fɔ donc o ye kumakan ye photo ta u bɛ baara de kɛ misali an k'a to yen mais n bɛ ka f'u ye o n'i bɛ denni in kɔ i b'o photo ɲini o la bilen de yɛlɛ Facebook kan ye i k'a sɛbɛn minɛta tɛ de a sɛbɛn Facebook kan minɛta ni minɛta bilen don a sɛbɛn tɛ i b'a photo dafalen sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka na ɲɛkuru ci ni misali ye mais o bɛɛ la o da bɛ ngalaki farati tɛ ko ye u bɛ n'a fɔ sisan mɔgɔ t'i tɔgɔ bila Facebook kan ka n'i jamu bila kɛ min y'i dɔn n'a y'i ye dun a ma ban a y'a farati photo la photo tɛ kulon ye a y'a farati photo la photo bɛ kuma photo ye adamaden de dɔ wɔrɔlen adamaden ja talen ja o de ye photo ye suba yɛrɛ bɛ maa ta fɛn min nɔfɛ ja tɛ o kuma na sisan k'a fɔ ka u ye maa k'i farati darɔ kuma ni darɔ kɔrɔti kɛra k'i bo darɔ kuma i ti kɛ maa ye bilen a bɛ faamu de wala donc nin bɛ ko la sogo nafolobatigi binnen commerçant ba binnen wulicogo b'a la wa wulicogo b'o la mais min y'a bi fo ka dɔn dɛ
na yɛrɛ ŋaniɲɛ y'a bi ma a bɛ sɔn o wiliya a yɛrɛ jogo y'a bi o bɛ wiliya namara cɔ janfanci hasidi binnen miliyardɛri don mɛ a t'a fɛ ka 100,000 ye n'o binna an tɛ ala ɲini hali o ka s'a ma n'o tɛ se fila wuli cogo bɛ yen se fila min ka gɛlɛn o bɛɛ ye commerçant min ne kɛra jagokɛla ye ne bɛ baara dɔ bɛ ne bolo o baara in a bɛ kɛ charbon de la n'a dɛbɛli kɛra ni a nasi bilenna ni charbon bilenna ŋɛɲɛ tasuma rɔ ka nasi kɛ chaud nɔ ka na charbon tasuma ma falen yɛlɛma rɔ i y'a mɛn wa n'i taar'i ko a la n'i ye sanni feere kɛ hali n'i ye awa eremɔrɔku ɲɛ 100 di mɔgɔ ma bi a bɛ taa feere kɛ sini a boli ka na n'i ka wari ye i ka wari tɛ se ka to mɔgɔ la commerçant de kan ka nin ɲɛɲini commerçant ba n'o tɛ i ka wari bi co maaw la o bɛ maa firi pi k'i bi k'i mago sa commerçant dɔw bɛ yen san kalo 12 juru a ka juru bɛ maaw kana ale yɛrɛ bɛ débrouiller la nka ale ka juru kɛri mɛ maaw kana a m'a ɲɛɲini de o mais sogo maa commerçant dɔ fɛnɛ bɛ yen u ka wagati bɛɛ n'u fanga bɛ ɲɔgɔn na n'a don cogo fɛ bon dɛbɛli bɛ o la c'est à dire o de y'a ye ale ma ɲɛ sɔrɔ c'est à dire u ye cɛ fɛn bɛɛ ban cɛw ka fɛn bɛɛ e yɛrɛ bɛ gogoro ye maa bolo bilen u nan'o fɛ misiriku dɛ filaningafo dɛ a bɛ tu dɛ i ti taa ka bɔ an da la i bɛ min kɛ dibi rɔ ala b'o dɔn koyi i bɛ min kɛ i yɛrɛ ni ala cɛ i b'o dɔn maa min ko filaningafo misiriku dɛ a donna yan a bɔra yan ne da m'o la filaningafoya ye tiɲɛ ye misirikuya ye tiɲɛ ye nka fɛn dɔw bɛ yen Seydina Umaru ko a kana cɛya fɛn bɛɛ fili koyi ni cɛya fɛn kun tɛ mago ɲa Alakira kunsigi jira don min dɔw y'a kunsigi ta k'a don u ka fugula la Kalidu Walidu yɛrɛ tun b'a la u ye tasuma da kafiriw k'a don ni nbamuru gɛsira a kun fo nbamuru bɛ minɛ tigɛ a kuncɛrɔ kawu ci b'a kunsigi o tuma ala ye barika don fɛn min na komi alakira Muhamadu o alakira Muhamadu dara fɛn minnu na n'i y'o dɔ minɛ k'i mɛrɛ ala la wali alakira la mun na ala t'o fana k'i ye a ye taa ka bɔ an da la sa dɔ kɛra ko in na koyi an ka fɛ hɛrɛ bɛɛ fili mɛ sisan m'a fɔ mɔgɔw ka taa bolisɔn dɛ bolisɔn ye haramu ye ala fɛ yen dɛ filaningafoya ye haramu ye ala fɛ yen mais daliju ɲuman o de kan ka mara c'est fila daliju ɲuman de kan ka mara daliju dɔw bɛ yen a bɛ tu hali ala tɔgɔ ta rɔ daliju dɔw bɛ tu kira tɔgɔ t'o rɔ kɔlɔtugu fura min ne y'a fɔ diɲɛmaa mɛn ne y'a fɛ ye min segin kolotugu fura in kan sisan a bɛ tu de ko tu bisimila jo ɲɛmɛ jotigi ɲɛmɛ fura ɲɛmɛ furatigi ɲɛmɛ n y'a so sa k'a da sa k'a di jɔnni ma k'a di masa ka nigi ma sayiden kɔnɔntɔn sira kɔrɔ siraba kɔrɔ mini yandozo a kolo min kɛra o y'a tugu jango ye mugu ni jɛni jango ye mugu ni jɛni tu ala bɛ min ayiwa ala tɛ ala ma fara a bɛ mɛ a tɔgɔ ma nka a bɛ ɲa parce que a kɛra k'a sɔrɔ min ye k'a fɔ o bɛ ala de dɔn jɔn o jɔn bɛ ala dɔn n'a ye min bɔ a da ala bɔra n'o tɛ tiɲɛ ye a tɛ fɔ maa min bɛ ala dɔn silamɛ k'a fɛn ka nɛgɛ ɲɔgɔn ka dun wa o tɛ fɔ wa o bɛ fɔ ka kɔn bisimilayi fɔli ɲɛ ko silamɛ fɛn ka jɔn y'a ka nɛgɛ silamɛ don wa ɔhɔ wa a banna koyi mɛ a ka nɛgɛ cɔ a ye bisimilayi fɔ wa o de fɔ ni kafiri ye hali kulu alaw fɔ a bɛ nun wa a ye taa ka bɔ yen sa ko in dɔ de don o tuma na kunkolo min ni kuranɛ b'a kun na n'a fɔra ko doni ti da kuranɛ kan o na kɛ gabakuru ni fɛnw ye mais kuranɛ min ni kunkolo b'a awa kuranɛ bɛ kunkolo min na n'o y'o da kuranɛ kan a fɔ kuranɛ ma da kuranɛ kan se fila kow bɛɛ ta a ye dɔnniw mara dɔnni minnu bɛ yen commerçant ni faamaw bɛ ɲɔgɔn na u ye fɛn bɛɛ fili fɛn dɔ tun bɛ dilan fɔlɔ ko sugara dɔ tun bɛ dilan ko sukarafe dɔ tun bɛ dilan gawulew ka hakɛ to gawulɛ masakɛ dɔw bɛ yen minnu ye tɔgɔ sɔrɔ kuma rɔ o kaburu ka bɛlɛ 100 a bɛɛ tɛ tun tɛ dilan o la o tunun'u la ne dun b'a ɲɛ dɔn dɛ o bɛɛ tɛ golo bɛɛ tɛ a bɛlɛ 100 bi k'o rɔ gawulɛ min n'a ye sɛgɛn sɔrɔ kuma la a ye diɲɛ minɛ n'a da kubaro ye o gawulew tɛmɛna o olu ma tɛmɛ o ɲamakala ŋaraw ma tɛmɛ mais est ce que o mago b'olu la nkalila ala la i tɛ maa minnu bɔ olu ye fura de ɲɛ i tɛ maa minnu bɔ olu de y'i ka fura ye olu b'i ɲɛ dɛ olu kaburu ka bɛlɛ
dama mpete in bɛ dilan n'o de n'i y'a mpete ta k'a yuguyugu ta ni jelimuso y'a sɔrɔ nka olu tɛ o jelimuso n bɛ ka a fɔ ka tila ka kangeru da dɛ u kana se mɔ ten dɛ non u ma ɲi dɛ ne b'a dɔn pourquoi u bolongolo bi don maa de kan filasiri manja i ka jeliw don e ka jeliw don miliyari b'i bolo i bɛ miliyɔn kɛmɛ mɔbili kɔnɔ n'i nana ne t'a k'i ye ko n ka jeliw don i ka filakɛ fana bɛ kɔngɔ la o fana tɛ ko ye dɛ o tuma na sisan min ka ngeru da yanni n k'a fɔ o n bɛɛ tɛ yen ni bɛlɛ in kɛra a kɔnɔ n'i y'a ta k'i ɲɛsin ta k'a kucukucu tilebi fɛ ka tile fɔ k'a nɔ b'a la n tɛna o de fɔ i ka bon kɔnɔ i b'o de kɛ k'a kucukucu kɔrɔ fɛ kɔgɔdugu ani worodugu n bɛɛ tɛ i bɛ sɔrɔ k'a sigi yɔ i ka bon kɔnɔ a sigiyɔrɔnin na i bɛ bɔ jelimuso n'i nana mikoro minɛ n'i ko ŋwa cɛw bɛ kɛ f'u b'u bolo kɛ dufa da bɔ ka jɛ wari siri b'i bɔ k'a bɔ ka to e hakili la ko maaw de b'a ji ten u halakilen tɛ koyi aya waritigiw ne kɔni y'a d'u ma nin ye nka m'a dilan u ye fɔlɔ donc sisan nin bɛ yen nin bɛ jelicɛ kunna nin bɛ jelimuso kunna mais u t'o baara non jeliya bɛ baara n'o tɛ ɲɛ t'a tɔ yɛlɛmalen la kɛ ɲɛkisɛ bandi kuma n'u sera i ma f'i bɛ jɔrɔ i b'a fɔ de ko nson nana b'i kan o baara n tɛ u ma baara o non nabara ka bon o bɛ mɛn wala e ɲɛ t'a la min mana wuli wo dɔrɔn po o bɛ biyan a baara n tɛ n'o tɛ n'a baara la an ka jeliŋaraw tɛmɛna dugu in nɔ yan musokɔrɔbaw tɛmɛna yan u y'u si bɛɛ kɛ ka ala ka hɛrɛ dun fo ka dɔ s'u den ma k'a d'u ma cɔ n'u ye sukarafe in baara ni ala cɛ i kɛra cɛ waritigi dagɛlɛ o dagɛlɛ i bɛ wari bɔ k'a d'u ma i man kan ka bi mais olu kɛn tɛ ko min ma warini sɔrɔ o b'i da de yan u bɛ sɔrɔ dɔrɔn u kana kara yɛlɛ a la k'a bi ten k'a mago sati mori t'u bolo e ne ka morikɛ bɛ jɛ ka taa sigi maki kɔnɔ o de ye mori ye taa i ci la e ka mori de y'o ye o de ye mori ye e de n'i ka morikɛ i bolo da jɛman dɔ la k'a fɔ n ka morikɛ n bɛ nin d'i ma mais mori ma sa o tɛ sari fila ye ɲɔgɔn kɔ sa wala a filɛ baara banna jelimuso wali jelikɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ faransi wali alimaɲi wali ameriki ka taa fɔ o ye komi kunkɔrɔdonna donnen wari lɔ ka na to ye kunkɔrɔ e dabara c'est à dire que i siya ye jeliya ye e dabara de b'i ta sɔrɔ e bɛ maaw cɛra maa minnu bɛ baara la olu bɛ baara la a ye komi i taara i kun da wari kunkɔrɔdonna kan ka dɛsɛ k'a sɔrɔ de parce que a ma ɲɛɲini o mais ne ma jeliŋara si dɔn k'a mago b'a ka ko la n terikɛ dɔ bɛ yen n b'a fo nin yɔrɔ in na Jabate Faransi ala ka hɛrɛ k'i ye a ye ko dɔ ɲɛɲini dɛ Seku Amadu fɛ ka ye awɔ ala kan'a dɛsɛ donc sisan jeli bi b'a ka ko ɲɛɲini na o man ca dɛ u kɛlen bɛ k'u da de or que ni jeliya ye minɛ n'u la u mago sara k'i da k'i balo ni jeliya minɛna jeli la i mago sara ni ɲamakalaya minɛna ɲamakala ŋara la i mago sara kana tɔ hali o ka don i la k'o minɛ n'i la o tɛ minɛ dɛ donc o bi ɲɛɲini cogo min na o kan ka ɲɛɲini komi surasiya bɛ surasiya ɲɛɲini cogo min na sɔgɔniya yɛrɛ kumakɛla o kumakɛla dɔnkilidalaw kosɛbɛ jeliw journalisiw voilà nin bɛɛ bɛ ɲɛɲini voilà journaliste bɛɛ o bɛɛ kan k'a kɛ mais k'a kɛ n'a ka ji tɛ yen i bɛ taa kaso la walima i bɛ fa tɛ mais ne ye journaliste dɔ tɛmɛna Bamakɔ yan n y'o dɔn kɛ a gundo bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ u taara don a ka bureau kɔnɔ a y'a sɔrɔ a sanga wulilenba don donsow somɔgɔw moriw bɛɛ tɔgɔba b'a la mais n'a ye ne yɛrɛ a bɛ ne fo ten a mago tɛ ne yɛrɛ la ne ko n ko n y'a faamu a tora ten u taara ka taa baara don min u y'a baara tuma min na n ko k'u nana ni mun yɛrɛ ye ko carton di yan u nana ni carton ye ko ko bonya bɔra yɔrɔ dɔ la ko k'a d'i ma u fɔra a kɔ quoi a ka baarakɛlaw olu ye carton in minɛ ka bila a ɲɛ a nana ko bonya in nana di ne ma ko awɔ k'i ka mission ka d'u ye kosɛbɛ u y'u sigi a ye carton in dayɛlɛ dɔrɔn a y'a sɔrɔ kasange bloki a n'a kulusi kalalen a n'a jala fugula min bɛ curo kasange la o jɛma dama pɛrɛkali a y'o ye dɔrɔn a sina ka yɛrɛyɛrɛ daminɛ ten bana in bɛna n'e kɛra o waa sara koyi o tɛ somɔ sama ye somɔ sama ye o de ye mais baara dɔ bɛ kɛ dɛgɛ la dɛgɛ
ni ta iti maa min sɔrɔ baara in bɛ kɛ dɛgɛ la ne y'a kɛ sisan an bɛ jɛ an bɛ dɛgɛ in min bon n'an ye dɛgɛ in min sisan n b'a gɛlɛya e ma ne i t'a cɔ don i y'a mɛn an ka misali ta sisan Abidjan kan walima Faransi i t'a cɔ don n'i taara n kɔrɔkɛ den Segu taa s'a fɛ yen i k'a fo ko ne karisa ko n b'a fo taa n ka foli f'a ye dɛ a ka ko ka bon n bolo kosɛbɛ kana bin ni sama in ye dɛ n t'a fɛ i ka bin n'a ye ne b'o gɛlɛya e ma i mana bɔ yan e ma taa Faransi e bɛ t'i ka doni jigin i bɛ taa Segu fɛ yen misali don quoi voilà Segu yɛrɛ ko tɛ dɛ hɔ n'i sera yen i bɛ taa Segu ka so ka taa fo Segu ça va ah i faninjɛni Seydou i b'a dɔn wa ɔhɔn n b'a dɔn Seydou ko k'i fo kosɛbɛ n'o kɛra e min y'o fɔ i bɛ sin ka fɔɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ ni e fɔɔnɔna Segu ɲɛ bɛɛ da fɔɔnɔ in kan dɔrɔn o y'a ka ko bannen ye bon somɔ sama filɛ bon n bɛ min f'i ye a ka donsoŋɔnifɔla dɔ tun bɛ somɔ sama ko in fɔ a t'a kɔrɔ dɔn de a bɛ yen de an kɛ bani ko fan bɛɛ la ni somɔ sama sa a bɔra yɔrɔ dɔ ɔ mais ko n y'o de f'i ye fɛn min kan ka don daga min kan ka don k'i ka denbaya bɛɛ protéger maliyɛn kan'a fɔ a bɛ nin ko dɛ e ka jagokun kuru bɛɛ a tɛ tɛmɛ hali 50,000 kan e k'a fɛ i bɛ taa daga kelen don k'i ka denbaya ko 100,000 i t'i lafiya fɛn min se tɛ mɔgɔ ye kana don a la wala ne tɛ ka bila kuma la dɛ wala ni ye maaw de ye a se bɛ min ye n'o bɛ se k'a kɛ somɔ sama in bɛ ten somɔ sama façon wɛrɛ bɛ yen n'u b'a fɔ ko furajɛ n'i nana Afiriki yan ka bɔ jamana kɔnɔ o kɔni o bɛ dilan jamana kɔnɔ taalaw kama mais u b'a kɛ u ka mɔgɔ caman b'a k'u la n'i nana o y'a sɔrɔ i ka so daminɛ e nalen u b'a jɛman kɛ u ten na ta k'a ci tan donc n'u taara i fo ta u b'u ka misɔrɔ ta ta i ni fama sa a kɛra fama ye dɛ baasi tɛ yen n nan'i fo dɔrɔn an bɛ yan baasi foyi t'an na a b'a ɲɛ jɔ i ten na f'i k'a ten na filɛ ne kɔni ɲɛ dara ten na cɛmancɛ kan pewu i bɛ bɔ yan i tɛ conteneur wɛrɛ bila ka n'o kɔfɛ dɛ i ka wari minnu bɛ yan wa i t'a jurutigi si ɲɛ la tugun wa i ka so in o y'o bannen ye wa o biriki bin bi falen o kɔnɔ dugu mɔ yen bɛɛ b'a dɔn bin falen yɔrɔ tɛ biriki dalen ye o y'o bannen ye i ka ko banna ye de donc nin kow de bɛ Mali kɔnɔ yan mais u ɲinɛna nin ne kɔ a b'a ka politiki ko kɛlɛ kɛ mais aw ni Ala cɛ aw bɛ se ka maaw kɛwale jugu yɛrɛ ye min ye jamana kɔnɔ aw bɛ se k'o bali wa n ye Mali jɔ k'a de ye anw ka Mali jɔra fɛn dama-damaw kan a jɔra barika ni dugawu kan ani juguya ni ɲina n'o kɔ i y'o de bɔ a la n'o tɛ n'i ma da a la n'u y'a k'i ka tuma min i b'a dɔn ko juguya bɛ yan a faamuna Seku n'an bɔra la insécurité bɛ jamana kɔnɔ sufɛ ma a bɛɛ bɛ siran ka bɔ voisin siran ka ɲɛkɔrɔ kariw ka mɔgɔ dusukasi kɛ u ka fɛn minɛ marifa bɛ ka ci mɔgɔ la Seku dalilu dɔ bɛ radio yɛrɛ Sefula wagati dɔ sera tiɲɛ yɛrɛ la an fɛn fɛn bɛ bɔn maa si hakili sigilen tɛ bon Sefula ne bɛ min f'i ye o daliju gɛlɛmanw bɛ o la ne y'o dɔ fɔ hali n y'o dɔ fɔ n t'u hakili jigin o la bilen parce que o t'u kɔnɔ yɛrɛ n y'o de f'i ye n'i b'i ka doni ta n'i ɲɛ kelen datugu ka kelen in dayɛlɛ k'a kala k'a ba k'a salo tuma min na o y'o bannen ye ni warabilen bɛ taa foro attaquer a b'o de kala foro mais ne tun hakili jigin o la tugun dɛ n'o tɛ o daliju in bɛ yen o donc ni min ye n wele k'a fɔ ko u bɛna fɔ i ko n k'i wele k'i b'a d'a ma ne m'o f'i ye dɛ n'i ye n wele i bɛ fɛn sara n'o tɛ n t'a di voilà utilisation gratuite u ka baara y'o bɔ o ti kɛ yan bilen dɔ kɛra o la sa est ce que y'a faamu donc chef fila bɛɛ kan ka nin kɛ o chauffeur kɛ convoyeur kɛ hali parandi dama n'i y'a kɛ kaba k'i se da carré kanko la o carré kelen bɛ tɛmɛ sa dɛ hali n'u ye yiri bin maaw ye aw na tɛmɛ Ala ye kɔlɔsibaa de ye o a bɛ ten de mais Seku maa min ka voyage ka ca est ce que maa kan ka voyager ten wa non k'a fɔ n wulila dɔrɔn taara voilà o de ye kojugu ye o maaw bi cɔrɔ i ka wari bi se bɔ i kun i bi se minɛ sira la i bi se kungo sɔrɔ mobili bi se bidi ye i bi se cɔrɔ donc e ni Ala cɛ e maa min ka taama ye voyage e kan ka taama ten wa n ko ne yɛrɛ bɛ jɔrɔ voyage kelen yɛrɛ bɛ anw dɔw bolo cogo min na ni ne y'o labɛn daminɛ ɲɛna i bɛ jɔrɔ dɛ k'a fɔ ne bi bɔ yan n bɛ taa Sikaso Sefula ne na kɛ i b'a fɔ n ka tile 3 kɛ k'a na bɛɛ mais dɔw bɛ yen su ni tile mobili kɔnɔ u b'a kɔnɔ ten e labɛnnen tɛ mobili bɛ taa bɔ ka bɔ i b'a fɔ ko i ye dumuni bɔ tasaba kɔnɔ u bɛ nbako mɛtu kɔnɔ kolonkolon in la yen a fɔ a tun kan ka kɛ ten ayi dɛ o t'a kɛcogo ye dɛ k'a sɔrɔ e bɛ nin commerce ba in na wari b'i kun e ma se k'i labɛn yanni mobili dafiri don cɛ e ye minɛ si maa ye a ye kow ɲɛɲini maa ti don ko la ten ko in bɛ tan de chauffeur wo i convoyeur wo i jagokɛla wo
ibita minɛnw ta kana wo a bɛɛ ɲi bɛ nɔ n'a y'i diya ɲɛɲini n'a m'i diya a to yen. so an b'i fo yala an ka don ɲininkali dɔɔni kɔnɔ examen kɔla i ye bigi min d'u ma kosɛbɛ u ka foli kɛ jaabi ɲumanw yira o kɛra hali maa min ka jaabi ɲuman yira i ka nisɔndiya foli yɛrɛ k'u la kosɛbɛ alhamdulilahi min foli kɛ n m'o fɔlɔ joyilakaw la a waati la an tɛmɛna joyila ye joyila denmisɛnw nana an tɛmɛna ye ka dɛfu tɔ to tile 3 u ko k'u bɛɛ ye dɛfu sɔrɔ n ko a bɛɛ yɛrɛ ko an bɛɛ de y'a sɔrɔ seko k'i bolo dara kungo kunna yan k'a y'a sɔrɔ an ko o tuma na o bannen an bɛ joyilakaw fo baki ta fana kɛra ten maa 7 pe yera ko min ma baki sɔrɔ n'o tɛ bolo mara kungo kunna k'a ye a sɔrɔ ani bigi jira maa minnu ma k'o ye baki sɔrɔ n k'u ni ce bamakɔ bɛɛ ten minnu y'an wele k'an fo ka bɔ yɔrɔw la an b'u bɛɛ fo fana n'u ye bigi sɔrɔ dugawu min bɛ kɛ Seko Amadu fɛ n y'a dugawu kɛ nin yɔrɔ kelen in na n ko n'an bɛ bigi la n'an bɛ nin bɛɛ la n'an bɛ furawusu ta in na n ko mais n'an bɛ Ala la a bɛɛ i m'a fɔ ten wa wa dugawu in a minɛna denmisɛnw ma a b'o kɛ ni kɔnkuru dɔ b'i bolo kɔnkuru o kɔnkuru i y'a mɛn hali maa min ni dossier dɔ bɛ yen min kan ka signer e ka kɛ i n'a komi entreprise ba b'i bolo marché bɛ na d'e ma u b'a fɛ k'i janfa a bɛ papier fɔlɔ minnu siɲɛ ni bigi in b'i bolo n'i y'a siɲɛ daminɛ n'o ye i tilara o Ala b'i dɛmɛ a la a faamuna Seko n'an bɔr'o la maa dɔ bɛ juru karilen b'u da la Seko wagati délai yɛrɛ délai b'u ma karisa ni mana n'an ka wari ɲa ni don cɛ yɔrɔ foyi tɛ bisimila yɔrɔ foyi tɛ la ni kafo tɛ kosɛbɛ solution m'o la Seko dalilu dɔ bɛ yen min bɛ se ka kɛ k'o kisi kafo a b'a sara Sefula daliju b'o la kɛ n y'a dɔn minnu yɛrɛ tɛ hinɛbali kɔda juruko rɔ n'u ma wuli nɔfɛ o tɛ banki ko ye banki juru talen karilen ka na seere b'o la de ye u bɛ wuli kɔ wala n ko o bɛ yɛlɛma o bɛ yɛlɛma dɛ pewu k'a yɛlɛma pewu u b'i ye k'i to yen i k'u ka wari sara u ye dɔɔni dɔɔni mais n'i ye fɔ sisan Bamakɔ f'an bɛ namaratɔ ni jurutala la u bɛ n'u sigi nala Sefula n ka n'o mɔ dɛ n tɛ maa si dɛmɛ wale nafolo tiɲɛli la i kɛlen dɔ jigi kari ka n'i sigi ne da la ne t'i dɛmɛ dɛ i bɛ dɛmɛ fɛn na fɛn min kun y'a ta ni a tiɲɛn'i bolo a se t'i ye bilen o tuma n'a tiɲɛn'i bolo wa i yɛrɛ tɛna dɛmɛ ten koyi te n k'o de banna pewu o tɛ kɛ ne bɔra o la n bɛ sigi ten na nin dɔnniba in bɛ ji jɛmɔ fu i salen kɔ u bɛ sɔrɔ na kaburubɔgɔ cɛ i daminɛ kun maliyɛn t'o ya ne b'o fɔ a ye kaburuya zuura bɛɛ kɛ jamana ɲuman bɛɛ rɔ ka mori barika ɲini Mali ma surunya Senegali la i tulo b'a la mais kaburuya zuura tɛ ba yɔrɔ o yɔrɔ n'u mago t'u ka maabaw la i b'a ye jamana o jamana rɔ a jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ hasidi ni fitiriwale ɲɔ ɲalen don a rɔ ka tɛmɛ siya bɛɛ kan n'o tɛ anw ka jamana in kɔnɔ kaburuya zuura min bɛ kɛ yan n'a maaba bonya bɛ kɛ yan Mali bɛ co kɔ de a bɛ co kɔ wa mais e ye maa jumɛn ye yan k'o lagosi n tɛ mais anw tile o de goyara anw tile goyara n'o tɛ tile in tiɲɛna tuma jumɛn na n k'a f'i ye tile in tiɲɛna a daminɛna 86 depuis 85 waati ko in jɛ daminɛna i y'a mɛn a faamuya Sidi Modibo Kane nana anw ɲɛna i tulo b'a la a tɛmɛna dugu o dugu fɛ a ye dugawu k'a dugu ye Ala ye barika don a la Mamadu Abulayi Suwadu ye dugawu kɛ dugu o dugu rɔ Ala ye barika don a la Segu Sala tɛmɛna dugu o dugu n'a kun dara dugu la a bɛ taa yiriba dɔ filɛ a ka dugu kɔfɛ a b'a ka so siri o kɔrɔ sow caman tun b'a bolo n'o kɛra u bɛ sira bugɔ k'o yɔrɔ sɛgɛrɛ a bɛ wuli ka bɔ yen tuma o tuma o yɔrɔ bɛ kɛ dugu ye o dugu tɛ wuli bilen a ye dɔgɔnɔw ɲininka ani filaw minnu bɛ yan fɛ Segu Sala yɛrɛ ye fila ye wa dɔgɔnɔ don wa hali bɛɛ tun t'a dɔn n'u ka bi ko sɔgɔbɛ in tɛ tellement que anw bɛɛ le ye kun don Segu Sala n'a ye dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ye barika don o la Mamadu Abulayi Suwadu o tun b'o cogo la Sɛgɛna Amadu Mawula tun b'o cogo la a ye dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ye barika don a la Seku Umaru Tali tun b'o cogo la i y'a mɛn ka jigin o cogo la fo ka na se walanin karamɔgɔw bɛɛ tun b'o la fo ka na se Siraman Jaraw ma i y'a mɛn ka taa awa Maru hakili dumanw ka se Ɲaro karamɔgɔw ka se Segu fɛnkɛ a tɔgɔ ye di Sidi Modibo Kane awɔ Sidi Modibo Kane Nana Saturu aja Nana Saturu min lamɛn Segu
kaso ma o kuma na e ka laje Seydou Hani aha El Hadji Seydou Hani a kaburu bi Segu ye Segu ka global sisa El Hadji Seydou Hani ayi kali fama ye akwa ale Seydou Hani kale cho balola nanzara seti jo Segu dugukolo ka mena ale sara kalo saba ku sigi ka balaw kono de Seydou Hani fatura yoro mina kalo saba madafa to abu ye Segu mine aw ko chogodi tetamo El Hadji Seydou Hani kaburu be a fɛn bɛ kuru min kɔnɔ ali gouverneur t'a bɔ ɲaro nana saturu damba kɔfɛ Abdoulaye fana tɛ yen Abdoulaye Tall o fana damba kɛrɛfɛ ɲaro karamɔgɔ danbɛ kaburu jobaro Segu mora ye a semaine kelen ye nin ye hala kuɲɔ ma fɛ fɔlɔ jumadon tɛ an sira Segu ye bonya bɛɛ kan ye a barika an ka musokɔrɔba ɲuman ala ka hinɛ la Fatoumata Doa Fatoumata Sidibe o tɛ fulamuso ala ka hinɛ la a denkɛ Ture an bɛ Ture fo ala ka hinɛ la baro bala an taara ka jura kaburu jura Segu kaburu do u ko ma n bɛ kaburu min na n'o ye karamɔgɔ kaburu ye n ye cɛ dɔw sɔrɔ ye dɔw ko o dɔw san 6 ye u ma wuli ka b'u sigiyɔrɔ la yen san 6 u bɛ ka kaburu ya jura su ni tile u bɛ fɛn min kɛ ka wuli ka seli ka wuli ka taa dumuni kɛ ka n'u sigi u ka shakini kuru bɛ glole filɛ yiri la u kɛrɛfɛ hali ni furabulu bina dɔ ye hali ni furabulu kelen bina k'ale ka baara ale b'o ta k'o bɔ kaburu in kan maa ma fisa maa ye n ye Segu ɲaro karamɔgɔ kaburu de ko ye tan Segu namoro la daljube na Sefula i tun b'i tɔsa n ka dɔɔnin fɔ maa dalen ninnu kan n'o tɛ anw kɔni ɲɛnamaw anw y'a dan sago wa anw ye a tiɲɛ n'o tɛ Mali kɔnɔ yan waliju dan bɛ duguw la waliju 100 waliju 150 waliju 200 mais hali sini dɔnnilaw bɛ ka buruja dɔnnikɛlaw bɛ ka nɛni he karamɔgɔ ko in tɛ tiɲɛ dɔnni ko in tɛ tiɲɛ dɔnni ko in tɛ tiɲɛ i tɛ taa ka bɔ an da la maa fagulen i bɛ taa sɔrɔ e ka musokɔrɔba ni cɛkɔrɔbaw da ɲɔgɔn kɔ ka taama u sen la ka taa dɔ barika ɲini ala ka barika d'u la ka sɔrɔ ka e bange i ka da bamananfini la i kɛra maa ye ko k'i bɛ dɔnnibaw jasi i t'i yɛrɛ kɛ maa ye wa gɛrɛ dɔnnibaw la n'i y'a ɲɛɲini a ɲɛɲini yɔrɔ la i b'a ɲɛ sɔrɔ de ko in bɛ nin cogo in na Segu daljube nafolo la wa nafolo daliju o de ka ca mais bɛɛ de tɛ se o la fɛn dama dama bɛ yen o ka gɛlɛn dɛ ka fanda kɛ fɛntigi ye Sefula o ka gɛlɛn a filanan muso ko n tɛ cɛ min fɛ dɔnni b'a k'a fɔ i bɛ k'a fɛ i seko t'a la o fana ka gɛlɛn Sefula ani marafa mugu cilen po maa la sisi ka tigɛ k'a jɔlen to o fana ka gɛlɛn dɛ n'i ye n bɛ dɔnni min la Sefula o fɔra sa o mais surasiw bɛ min waati min na ne ye gango gɛsi u balolen tɛ diɲɛ kɔnɔ u tɛ n wele ka bɔ nord la don o don wa ne de awɔ a ma ban u mana n fɔ wa o bɛ yen o ɲarɔ u ɲɛna ni u ye jama cɛlen o surasi jama cɛlen Seko Amadu kɔ tututu u ɲɛna k'u ka politiki ko in don wa surasiw ye ne wale ɲuman fɔ u ye wale ɲuman dɔ kan bonya ala ni ce ala ka barika don a ka fanga la o ye ne dan ye ne t'a ka jɔyɔrɔ ko in na ne ye n ta sɔrɔ n yɛrɛ ye ala ye nin bonya baden kɛ Seko Amadu ye dɔnni finman na jɛman ala y'o d'i ma ka ban n tɛ ala minɛ n'o ye ne na co a jigi kɔrɔ sa ne tɛ fara a kan bilen ne bɛ co a jigi kɔrɔ nka ne tɛ fara a kan a ka fauteuil in nɔfɛ ko in bɛ tan de o tuma daliju bɛ nin bɛɛ la nafolo daliju o de ka teli muso n'i banna cɛ la i bɛ dugawu kɛ sa dɛ ala kana ni Seko Amadu ɲɛ da ɲɔgɔn kan dɛ n'o tɛ i bɛ malo dɛ i bɛ malo bari muso dɔw yɛrɛ darukanguya kojugu b'a fɔ ko mori tɛ diɲɛ kɔnɔ mori bɛ ne sɔn e ma o kuma kɔni n'o bɔr'i da ka se Seko Amadu ma ya ka ban muso e sara o de kama denbaw tun b'a f'u denw ɲɛna k'a y'a kuma cogo dɔn dɛ kuma sugu dɔ bɛ e b'o fɔ n'i y'a fɔ i b'a dɔn cɛw bɛ cɛw ye i b'i kɔrɔ fo ka na den Bamakɔ ka so i b'a dɔn ko kelen tɛ o baara ka go wa i dibi sogo dama i b'i yɛrɛ fa o la dɔrɔn i bɛ taa ka so sisan muso nege dibi ko nege b'u rɔ ye i b'o du ka ban o b'a sɔrɔ dibi sogo kɔnɔ sulen ye o bɛ ta tugu i la i bɛ taa nɔfɛ o t'a bannen ya e t'i da bilen donc i b'a dɔn min bɛ yen donc muso kan k'i kuma cogo dɔn nafolo daliju kana siga o la ala y'o de di ne y'o de fɛ yen n ko ne bɛ n ta kɛ n yɛrɛ ɲɛ
e ka dɔ yira sa ko Seko Amadu jigi da bɛ karisa ka k'a bɛ dɔrɔmɛ 10 na ma Mali diɲɛ dugukolo e k'o tigi yira min ayi n'i tulo b'a la i ka kɛsu a sɔgɔ n'i tulo b'a la sa i ka porte tugu bon gafe dɔnni ne de y'o de fɔ aw ye question kɛra mun de n y'a f'u ye Masika arajo in tɔgɔ ye di ba m'u fo ka foli bɛ yan bɛɛ b'a mɛn Sikaso tawa yɔrɔ Bamakɔ kɛ Peace FM an b'a fo kosɛbɛ Ala ka barika d'u la u nana ɲininka u y'o fɔ o Seko Amadu karamɔgɔ ye jɔn ye n ko Ala o kuma in bɛ dɔw kɔnɔ gan dɛ e t'o dɔn wa mais ni fa ɲuman ni ba ɲuman ba tɔɲɔlen i bi cɛ o cɛ dɔ diɲɛ na n'u danbɛlɛ ka kuma don jɔnmuso den don anw baw tɛ se k'a fɔ k'u ye hɛrɛ kelen y'u ɲɛ la diɲɛlatigɛ la wa anw faw tɛ se k'o fɔ fana u ye bɔnɛ bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ka sa tɔɔrɔ kan o sara Ala b'o de ɲu k'o kɛ dɔnni ye k'a fɔ Ala b'a fɔ anw ma hɔn o jaabi ye Seko Amadu ye o jaabi de ye Seko Amadu ye wa jaabi caman bɛ yen Sufi Bilali ye dɔ ye Haidara ye dɔ ye Buye ye dɔ ye minnu tɔgɔw tɛmɛna an bolo n'an bɛ k'o fɔ ka na olu bɛɛ de ye dɔ ye wa Suala bɛɛ ye Haidara ye dɔ ye wa Ɲaro karamɔgɔ o ye dɔ ye o ye muso dɔ ka sɛgɛn jaabi ye donc f'i ka sɔn de ma n'i ma bɔ muso tɔɲɔlen dɔ la ka n'i yɛrɛ sɛgɛn dɛ muso min b'a cɛsiri k'a fɔ e fa ma ye bolo seku ye fa ɲɛkɔrɔ a tɛ kɛ ne la dɛ ne ni nsomɔw b'i datugu n'o kɛra ka ban e den bɛ cɛ datugu bilen de cɛw b'i den datugu o tuma ne ka dɔnni karamɔgɔya fɔlen ɲɛna nin de Ala ye n dalen sɔn de k'a ye saba bɛ n bolo a fan bɛɛ tewu Seko Amadu bɛ ka min fɔ ne da ma don n ka dɔnni yɛrɛ la n m'o dɔw bila ka denw kɔnɔ sa e da ma e ma se fɛn dɔ ma k'a ye saba fan bɛ ne bolo hali ne t'a dɔw kɛcogo dɔn Ala b'a jira k'a jira jiri dɔw bɛ jira a la kabako don n ko Ala bɛ yen de walahi chef la Ala bɛ yen mais musow ka kɛ ɲumankɛlaw ye dɛ musow ka sabali ka waledenw y'aw ye n'o kɛra Ala n'i den sɔn wa Ala n'a kɔ donnen sɔn Ala n'a ɲinalen sɔn n'o tɛ ni kalan tun bɛ dɔnni sɔrɔ ne tun tɛna ni foyi ye yan bari anw ma taa kalan na ka s'o bɛɛ ma dɛ an ma s'o ma dɛ mais dɔgɔtɔrɔtigiw tɛ Mali kɔnɔ yan u tɛ si kɔn la o dɔw ka kalan nafa ye m'o la bunsi bila i kɔ ani kɔlɔsiba minɛ ani arabukan o tɛ yan mais anw da t'o ye dɛ Ala ye fɛn dɔ d'an nalen ma n'i ma sɔn o ma baara banna o tuma i b'an to yen an b'a dilan i ye n'a dilanna i ye i b'a dɔn min b'a la o ko in bɛ tan a daliju bɛ yan ne y'o de fɔ n k'a bɛ yan nafolotigi ba min bɛ diɲɛ kɔnɔ ti tɛ quoi u y'a ɲɛɲini wa bon a bɛɛ tɛ ɲɛɲinini ye dɛ fa hali lima yuridu min ma Ala jaa a b'o de kɛ nafolotigi dɔw bɛ yen olu t'a ɲɛɲini o yɛrɛ t'a ɲɛɲini cogo dɔn bon n'o ma bɛn maa hakilima ma o bɛ ɲɛɲini ko lakari o bɛ sababu lakari donc maa hakili tiɲɛnen de ye o ye sa o nafolotigiw bɛ yen o n'i ye Ala deli ko fɔ o b'a fɔ ye o ko ninnu non o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ i t'i bɔ mɔgɔw dala de yan Ala ye maa dɔ da ale y'o tɔgɔ sɛbɛn hɔn la o bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais maa dɔ dalen don n'i ma wuli k'a ɲɛɲini i tɛ hɛrɛ sɔrɔ nkalon don wa nkalon tɛ se fila o tuma nafolotigi min bɛ Ala daragoya la e ni Ala fana bɛ ɲɔgɔn na Ala ye sɔn i sigilen a ye sabu ɲuman kɛ ye mais maa dɔ bɛ a t'o sɔn fiyewu fo k'a ɲɛɲini olu to u k'a ɲɛɲini koyi maa dɔ sigilen tɛ balo wa mais se fila n ko dɔ bɛ taa balo yɔrɔ wɛrɛ de n'o y'a sigi o tɛ balo o tuma ko in bɛ tan de koyi o tuma na o de tun bɛ fɛ k'a f'i ye nafolo baara qualité jumɛn ni jumɛn bɛ yen bon ɲuguba saga fila ye a dépassé dama 270,000 o de bɛ yan i y'a faamu n bɛ don a la n'i y'a ta ɲina yanni san wɛrɛ o kalo kelen cɛ i b'a ye i bɛ hɛrɛ bɛ i ɲɛ la Ala b'o k'i ye ɔ papier ko ani baara ko in o ta in ye 240,000 ye n y'a fɔ aw ye daga min bɛ du protéger nin ye o dagaba in n m'o de kɛ maaw ye o daga kelen n y'a fɔ aw ye n ko dasi 100 don n'i ma don a la a to yen wa min wele fana wa m'a fɛ mɔgɔ ka na duga bɛ min kɔ Ala kana ɲɛ da dangaden kan wa Ala kana ɲɛ da maa kan maa min ka sababu ɲuman tɛ daga in na wa ngunɲɛ daga in de ye ya fana ngunɲɛ daga o bɛ n bolo yan o ye nafolo daga ye ngunɲɛ daga o ye nafolo ye o bɛ kɛ jumasu n'o daga in dɔ de ye kabako dan don mais sugu ka dɔ tun bɛ 20,000 ni dugakolo ni dugaɲagaw olu bɛ yen o bɛ yen ani udu awɔ masa Solomana ka kɔnɔni o fana bɛ yen ɔ udu ta in o nafolo haya in ani manya ka surun bon dɔ bɛ yen ko Amuru Gesu ne de ba m'o de ma voilà Amuru Gesu ma ɲi dɛ mais b'o kɛ wa bon kuma dɔw la n b'a kɛ dɔw ye manjaba in de don tan
awɔ manjaba in de do tan n'o tɛ udu yɛrɛ ye balakisa ka manja ye o awa daliju bɛ yen n'i y'a baara ni muso y'a baara don o don i b'i ye cogo kura dɔ i cɛ bolo furu du kɔnɔ i b'i ye cogo kura dɔ cɛ somɔgɔw bolo nka u tɛ se ka nin si kɛ mais nin bɛ taama denba la nin ye don o don a bɛ voli ta a bɛ avion kɔnɔ ka bɔ Faragwɛla ka na cu Bamakɔ yan a bɛ fini feere la o tɛ yan walima a bɛ ka na ni minɛnkolonw ye o tɛ yan mais cɛ garantilen t'a bolo han o y'a sɔrɔ mangoya bɛ n'a fa a ka wariba in cɛ ma mais a tɛ se k'a ɲɛ ɲini a co a bolo yen. mais sogo sisan cɛ ni muso cɛla la n'o muso caman bɛ yen u kulonkɛ kɛ u cɛ yɛrɛ b'a dɔn u kulonkɛ fura b'o la ani muso min fɛnɛ cɛw fura b'o la o segere fura b'o la koyi ne y'o o fura bɛ yen n'i y'o baara di la a na yaala i nɔfɛ a tɛ bɔ bilen dɛ cɛ in tɛ bɔ bilen dɛ di ko tɛ yan di nɔnɔ ne y'o baara in kɛra di la o tuma na o de ye muso ta ye o bɛ di cɛ n'i y'o baara a cɛ tɛ bɔ bilen koyi kabi fitiri ma don kaba a b'a sigi so kɔnɔ a tɛ taa yɔrɔ si bilen a ye gɛrɛnko bɛ ban mais muso fana min bɛ a cogo la a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko wolowolo i b'o dɔn wa a bɛ komi wolowolo olu b'u u nɔnɔ da yiri lɔ u bɛ don wo bɛ yirinin minnu na u bɛ don yen wolowolo bɛ yen di bɛ yen ngɔnɔ bɛ yen i bɛ ngɔnɔ dɔn ayiwa o de la maa min ka tunga mana ja a bɛ fɔ o ma ko tiɲɛna ko ne ka taama ye k'a kɛra ngɔnɔ ye a kɛra ngɔnɔ ye ngɔnɔ di i bɛ bito fa di nɔnɔ dama la toya ale bɛ ten de nka wolowolo hali bolo in fa sɔrɔli wolowolo la problème dan don nka a ka di dunfɛn bɛɛ ye a dɔw ka di fɔ kunnayani bi karo o tuma muso debi a bɛ baara o de la se fila nin baara cogo bɛ yen n t'o fɔ ni maa min b'a fɛ a muso kana yaala o y'o kɛ cogo ye nka dana ko in k'u janto o dɔrɔn mɔgɔ min cɛ bɛ kɔfɛ dana hali min ta bɛ a dana de bɛ maa kalabanci ni sɔnjugu bɛɛ mako sa maa kan ka k'o de bila muso la i y'a mɛn wala n'o kɛra kuma e yɛrɛ b'a tɔ faamu naam seko n'an bɔr'o la sanubɔlaw maa dɔw bɛ yen sanuminɛnw bɛɛ b'u bolo kosɛbɛ u tɛ fɛn sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen gurupu ye u mago bɛ ka sanu sɔrɔ ko fɛrɛ bɛ cogo di bon sanuko in o bɛ sen na nka hali don o dɔ nana sanuko la yan ka taa a taara fɔ u ka gurupu ye dɔrɔn mɔgɔ fila ye fosi ko ayi ko k'a fɔ ko dɔnnibaa dɔ b'a baaraw ye ko u tɛ jɛn n'o ye k'a fɔ ɲinda de bɛ k'o tɛ kɛ ne ko n ko ala kana ɲɛ sanubɔlaw caman mana jɛ ka nin fɛ olu b'i janfa dɛ i b'i jan don la maa min bɛ yen ni sanubɔ mansin ni fɛnw b'i bolo n'i b'a fɛ k'i dɛmɛ o tuma na sanu musaka baara min bɛ kɛ o la n y'a fɔ a bɛ baara ɲagaba la musaka min bɛ don ale la 240 i pɛrɛ o kan i ka n wele n b'i dɛmɛ o la sanu m'a sɔrɔ ɲin da ka karo fana wala o baara bɛɛ ten a faamuna soko se wagati korona kosɛbɛ bon foli dɔ bɛ yen wala mawuludu tɛmɛna alamisa don a kunɲɔ sabanan bɛ ka na sini a bɛna se o tile 15 ma mawuludu in kɛra bonya min kɔnɔ an ye gango gɛsi an y'an balimaw ye ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ u y'an bonya bɛɛ la ka na tile kɔrɔ bon a nana kɛ ayiwa an tun y'a jigiya fɛn o fɛn y'a tɛmɛ n'o kan an bɛ sigiyɔrɔ min na Muntugula farada ani Muntugula yɛrɛ dara a dugu bɛɛ lajɛlen bɔra ka na u ye yɔrɔ in bɛɛ bali a kɛra bonya bɛɛ ye u ka jeunesse ɲɛmaw an'u ka alimamuw bɛɛ an bɛ foli k'u ye minnu y'an magɛ ka bɔ duguw la Ɲoronkaw tun bɛ yan an b'u fo Sikasokaw u maco kɔfɛ u ka jamakuluba tun bɛ yan Segukaw tun bɛ yan Bilankaw bɛ yan Kucalakaw tun bɛ yan ka bɔ yan Mali duguw bɛɛ la Kajolokaw tun bɛ yan ka taa bila fɔ hali Manantaliw bɛɛ la bɛɛ tun bɛ yan u ka bonyaw sera fana Manantalikaw ka bonya sera an ma u y'u seko kɛ i y'a faamu ka bɔ dugu caman donc u nana an dɛmɛ Joyilakaw ɲinama kɛ Banikɔkaw kɔ olu camanba de nana ka na ko in yɛrɛ baara bɛɛ daminɛ maaw y'olu sɔrɔ ala ya an y'u fo k'u barika da ala ka hɛrɛ k'an n'u ye mawuludu in kɛra hɛrɛ la donbolo min dira u ma Seko Amadu fɛ n'o ye ala deli ye ala k'u mago ɲa san wɛrɛ ta jama ye girinni min kɛ tan san wɛrɛ ta a tɛna kɛ ten ala sɔnna bɛɛ b'a sɔrɔ
munu mana na jona amadu mo munu ma no ko amadu ma ambe beba soro ka soro jama magiri ala deli nu beba soro wa mi ala deli fudi ma mungama doni ba mi ala ko ni ye doni dogo ko nyinde aljina kuro amba fe ka doni ji mawmo anyi yoro ka bunya lahara do doni shite ko ne ba kenyere nyenga so ko nda jade ma deuma mi ma yira ne la ala fe ne o kenga so ne ba kla ka di mawmo ne be fewnge mawnye ndo kenyere nye zabu dalju do be na la ke motigi bay ko di mo ka ba kana nyebo febili navulo haya nunu fleni ne ti navulo baranyere kololo tala ne fe yade mais ne sora doni la kanzo jamala kanzo bunyala kanzo dawla la ne kanga ala fula wari to joro nya hali milari bibula to joro soro o pmana même mon fula ka television mo fu tebe zare bara mingala nyayi ay bara minge anyayi aya bebo hali ni nyinani do boli la kateme ayo filmer ko bla o pmana tebe zara anichi ala ka barka do telina ala ka wasa aya bolo jamina dugo minge ni je kama ma ko ami ala ko makunya toro bi ka ala ka wuli ka boy bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب مقر والناقر وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في الدمام وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب رمم الأزرق وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب الأنصار وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الكريم محمد اليمين رسول الله حبيب الله صفي الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا نسألك يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حكيم يا الله يا فتوى يا الله يا عزيز يا الله يا حميد يا الله يا صمد يا الله يا وحيد يا الله يا حميد يا الله يا برحمتك يا الله يا ذو الجلال والإكرام الجنات لحق ولا نار لحق والأرض لحق والسماوات لحق والسماوات لحق والأرض لحق والجبال لحق والجين لحق واللسان لحق والمطرة لحق والنبي لحق اللهم صل على سيدنا نبي رحمات محمد ابن عبد الله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يصف عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلف ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وشاء كرسيه السماوات والأرض ولا يهود حفظهما وهو العلي العظيم
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. ama lajɛ baga fo mali fantan na bi ani suga amadu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni banuba amadu bi an n'ale de baro la a da donna fɛn caman na an b'an foli bi an kanubaga diɲɛ fan o fan an tɛ na sherifu musow kan an bɛna taa hayidara jelibugu la ani sherifula fami bɛɛ k'an ka seyidu fo fan bɛɛ sherifu sɔla bayadara sherifu tuma mada hayidara an b'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ko b'a bɛ mawuludi kɛ mali fantan naani bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen barakatugu ni duwawudenw an ka foli b'u bɛɛ suga amadu k'i yɛrɛ fo ani délégation min nana i ka mawuludu kɛnɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni karamɔgɔ fɛn nana an b'u bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ don hayidara kan ka fo u bɛ fo mawuludo a tun bɛ kɛ ka kɔrɔ nka ale de y'a jira k'a jira kosɛbɛ a bɔra ale de la an bɛ hayidara fo ka hayidara nɔfɛmaa bɛɛ fo k'a bɛɛ lajɛlen fo u ni ce u ni sherifu kanu ala ka barika don u la sɔli ala nabi